Anga jamana kunnafoni ko ɲɛbɔli cakɛ soba ni a lakodɔnnen bɛ ni haki o ni a dɛmɛbaa jɛkulu ye hakili jagabɔ kɛnɛ sigi bi ni o bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin fɛn min ye farafinna kilebi bolo kunnafoni di baarakɛlaw ma a kɛra sɔgɔmada in na an fɛ yan Bamakɔ. Moti mara la fɛn min kɔni an ka jamana ka san 60 yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw a kɛra sewaba ye min kɔni ye défilé fo ka taa se kunu ɲɔgɔndanw ma. Gambi jamana la fɛn min ye olu ka wasabulon u bɛ ɲini k'a dayɛlɛ Adama Baro ka se ka sababu kɛ ale ye ana se k'i kanbɔ fanga la tako sabanan na cogoya min na. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de ye an bɛ dɔ fara min ka kadiyaw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi araba ye sɔfaro kalo tile 5 hijira san 1442 aw bisimila ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. Faransikaw ka cakɛbolo min ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni larawuli ma olu ni anw ka jamana kunnafonidi ɲɛmɔgɔyasoba ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni ka hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ bila sen ka a ɲɛsin farafinna kilebi bolo kunnafoni dilaw ma. Baara in kɔni kɛra faransikaw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔ maa min ye ale nɔnabila kɛnɛ in kan fo ka taa se an ka jamana kɔnɔ arajo baarakɛlaw minnu garizɛgɛ donna fɛn min kɔni ye ni baara kofɔlen in na. Sumu Yatara ani a ka jatala Laji Mamadu Traore u ye kɛnɛ in seereya u seginna ni min ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ni lajɛre kofɔlen a tun bɛ Akima ɲɛmaa ka bonya kɔnɔ fo ka taa se Faransi nɔlabila min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko ambassadeur. Lajɛ in tun b'a ka boli mun kan o de ye Media Sahel ye o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana 3 min bɛ yen nɔ farafinna cɛcɛ fuga kan n'o bɛ tali kɛ Burkina Faso, Niger jamana ani Mali jamana na u bɛ se ka u ka kunnafonidilaw dɛmɛ cogoya min na kɛrɛkɛrɛman bolo la denmisɛnnilakaw o kɛra sababu ye Agence Française de Développement maaw ani kunnafonidiyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko SEFI u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun ye wari miliyɔn 8 a n'a kun ka fɛn o bilala sen kan yaasa ni kunnafonidila minnu bɛ baara kɛ arajo la ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ. Bi sigi in kun bɛ min kan an dɛmɛbaa jɛkulu dɔ bɛ SEFI o ni an jɛra ani ministère de la jeunesse ani haki ani partenaire caman wɛrɛ walasa an bi lahala min na bi an bɛ se ka kalan kɛ kunnafonidilaw kunna min b'a to denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an'u jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn bɛn ani kelenya sabatili kɔnɔ. O projet belebeleba min bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko projet Media Sahel sisan kan ka sɔrɔ a daminɛna a mɛnna mais banako in de nana ka n'a sen sumaya projet yɛrɛ ye san 4 ye a bɛ jamana 3 kɔnɔ Mali, Burkina ani Niger. Mali jamana na arajo 24 o de kɔni sugandira Media Sahel maaw fɛ wa ni arajo ninnu y'u cɛsiriw de bila sen kan yaasa u bɛ se ka ni baara da in sɔrɔ cogoya min na nin bɛna kɛ sababu ye u ka arajo kɔnɔna na denmisɛnninw kumada u bɛna sɔrɔ wa kunnafoniya o bɛna di tiɲɛ ani jɛlenya kan. Garisɛgɛ b'a la nka ɲinini b'a la munna an ye dossier ci arajoso bɛɛ ma appel d'offre de kɛra k'a jira k'a fɔ an bɛna formation dɔw kɛ san 4 kɔnɔ arajoso dɔw kunna ni maa minnu y'a dɔn k'a fɔ k'a maa b'i fɛ ni maa minnu y'a dɔn k'a fɔ k'i intéresselen don a la a y'aw kan bɔ an ye papier ci ka bila internet kan k'a ci ka taa coordinateur ma olu y'a bila ka taa di arajosow ma o tuma i ka dossier a renseigner ka kɛ ni ɲininkali minnu kɛlen don o tuma o sélection de kɛra minnu taara o la o bɛnna arajo 24 ma Bamako arajo 3 a tɔ bi Segu, Mopti, Tombouctou, Gao ani Menaka. Ni tile sabasi in ye ka hakilila ɲuman di arajo minnu mɔgɔw taara u ka projet taabolow dɔn ani journalisiya yɛrɛ n'i bɛ don a la a donkan ye mun ye n'a bɛ fɔ a ma ko les fondamentaux a sigikan ye mun ye n'o faamuyara je crois que i b'a tɔ faamu. Min bɛ n bolo o ye de k'a fɔ nin ye projet sɛbɛn ye projet ɲuman de don sabu bɛɛ ma chance sɔrɔ ka don a la Mali kɔnɔ an bɛ arajo 400 ani kɔ la arajo 24 de taara nka ni arajo 24 taara arajo mɔgɔ minnu taara n'olu bɛna former olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛw former ne hakili la kalan ye an b'a don ɲɔgɔn bolo ni dɔ kalanna maa kelen kalannen ye dugu kelen kalannen de sabu bɛɛ tɛna se ka don salle kelen kɔnɔ nka ni mɔgɔ damadɔ minnu donna salle kelen kɔnɔ n'olu ye faamuyali sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'olu fana sera ka mɔgɔw kabari ɲɔgɔn kan u ka sigidaw la u bɛ ɲɛfɔli kɛ tɔw ɲɛna bɛɛ b'a nafa sɔrɔ. Media Sahel ka ni tile 3 sigi kunba dɔwɛrɛ b'a la o de ye denmisɛnnilakaw olu ka kɛ kunnafonidila jɔlenw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara kɔni bɛnnen don kunnafonidi yɛrɛ ma nkalon kan k'olu nɔni ka bɔ yen nɔ ni ka denmisɛnnilakaw kɔni bila u ka kuma dɔw sɔrɔ hakilina min b'o la an ka jamana basigi kɔnɔ hakilina min b'o la bɛɛ ani kelenya ani kolosuma sɔrɔli kama u ka se k'o fɔ diɲɛmaa ye. A bɛna kɛ sababu ye a bɛna denmisɛnninw kolo gɛlɛya fana kunnafoni ani jama ɲɛfɛ baaraw la. SEFI ye weleweleda kɛ bɔlɔlɔ fɛ n'o ye internet fɛn n'an ka email fɛ
ka fɛn projet Media Sahel k'a bɛna tali kɛ sifinw sen bɛ se ka don jamana kuma na cogo min na ni mara taali ɲɛfɛ o la donc an ye ɲininkali caman tun b'a kɔnɔna na ɲininkali dɔw bɛ tali kɛ denmisɛnw yɛrɛ est-ce que an ka radio la yen nɔ est-ce que denmisɛnw kɛnɛ bɛ denmisɛnw ye wa donc o n'a ɲininkali ta ma n'a radio yɛrɛ bɛ cogo di minɛn minnu b'an bolo ani est-ce que n'an baara in n'an welela est-ce que an bɛna n'a kimɛ ka ɲɛ wa donc o ɲininkaliw kɛra an y'olu jaabi ka ɲɛ donc an ye kalo caman kɛ an sigilen don a bɛ ni ka kalo 9 ɲɔgɔnna bɔ donc jaabi cɛra ma k'a fɔ k'an ka radio taara an kɔni demande kɔni de kɛra fɔlɔ an ye ɲininkali dɔw jaabi nka la mɔgɔ caman yɛrɛ an ka marabolo la n'o ye jɛnɛyɔrɔ ye mɔgɔ caman jaabi nka an kɔni ka radio la ne yɛrɛ kɔni waati di n yɛrɛ ma ka ɲininkali ninnu jaabi donc o de la an sera ka don fɛn min ye radio 24 minnu taara Mopti mara la. Radio baarakɛla mun fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni garisɛgɛ donna Media Sahel maaw ka ni projet in na mun bɛna u dɛmɛ ka sankɔrɔta don ka radio ma k'u ka radio yɛrɛ basigi ni ka kɛ jamanadenw sago ye olu fana y'u ka hakilina fɔ nin sigi in kan. Bon san'an ka bɔ jɛnɛ ka se yan nɔ o ye fɛn min sɛbɛn cira an ma donc a fɔra n ye an bɛna bi komi anw ye radio ɲɛmɔgɔ ye donc olu dɔrɔn de bɛ yan bi a kun ye tagalen ɲɛfɛ fɛn min ye animateurs fana bɛna taa ni journalistes bɛna taa an ka radio la olu ni denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na an y'a ye fɛn min ni baara tɔw la nin ti k'a la i b'a sɔrɔ agent de bɛ wele k'u former dɔrɔn ni directeurs tɛ bɛn a kan nka Sefi y'a fɔ an ye k'a fɔ directeurs de bɛna fɔlɔ n'o ye radio ɲɛmɔgɔ ye donc olu bɛna kuma ka masala baara bɛ taa cogo min na u mago bɛ mun na an ka se ka yamaruya di an ka animateurs ni journalistes ma n'u ni denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ donc tile 3 kɔnɔna na an bɛna kuma o de kan programme na baara caman b'a kɔnɔ n'o ye radio yɛrɛ n'o y'an ka baara ye n'o ye journalisme yɛrɛ a siginiden babaw ye jumɛn n'o y'a fondamental ye ale ni fɛn min ye kunnafoni kolon n'u bɛ tali kɛ ŋunuŋunukanw kan u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na donc bi tile 7 kɔnɔ an bɛna baara de k'o la nka baara yɛrɛ kun ye mun ye o ye ka se ka terrain labɛn ka se k'anw ɲɛmɔgɔw k'anw hakili dayɛlɛ waasa cogo min na don nataw la n'an ka animateurs nana former ani denmisɛnninka minnu bɛna ta donc an bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ animateurs ani denmisɛnninka minnu bɛna olu kana se ka gɛlɛya sɔrɔ directeurs fanfɛla fɛ. Ni tile 3 sigi kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna kɛ dɔnniyaba sɔrɔtɔ ye dɔnniya min bɛna kɛ sababu ye kunnafonidi a bɛna yɛlɛma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula kunnafonidilaw kan ka baara mun kɛ ani denmisɛnninw kan k'u nin don kunnafonidi la o nafa ani radio yɛrɛ bɛ baara mun kɛ ni bɛnbaliya bɛ sigidaw kɔnɔna na journaliste ni ale ye kunnafonidila ye ale kan ka kunnafoniya di cogo jumɛn na yaasa basigiw bɛ se ka na cogoya min na u bɛna ni tile 3 sigi de kɛ ni radio baarakɛla mulu kɔni bɛ Media Sahel maaw fɛ n'o bɛ taa radio 24 na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye Mamadu Sɛnsɛn Kulibali ale ka lisi maaw ye wele bila kunnafoni dilaw ma bi araba septembre kalo 23 san 2020 fɛn min ye an ka magobatigiw yɛrɛ dagayɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la so min ni a tɔgɔ dalen bɛ Musa Mari Bala Kulibali la min kɔni ye kunnafonidilaw wele kun ye o de ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲɛmɔgɔya so min tun bɛ baara la an ka magobatigiw ka koɲɛw kunna ko u ka dɛmɛ bɛ o ɲɛmɔgɔya so kelen ye Maimuna Kulibali ale ye kɛnɛ in seereya a ka jata la o tun ye Muniru Jiri ye an ka ɲamada u ka baara kelen fɛ. Kɛnyɛrɛ ye baarada jɛkulu ɲɛmaaba minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni olu fɛnɛ kɛnbɛ kulu ye baarada jɛkulu dɔ la n'u b'a fɔ ye ma ko patronat Conseil national du patronat du Mali ni an ko ma dakurunya damadɔ la ko CNPM olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ bi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ yaasa laɲini mun b'u bolo ko laɲini fɔ maa min ni ale bɛ patronat yɛrɛ maa ɲɛmaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ale y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ na kɛ cɛbɔ ye yaasa a bɛ se ka mandat 2nan yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ko sababuya kɛ ko ale ka wagati tɛmɛlenw baara ko ale nimisi wasa sɔrɔ la ko wa ka alisa ko laɲini baw b'ale bolo laɲini minnu n'a bɛ fɛ k'o kɛ Mali kɛnyɛrɛ ye baarada jɛkulu ye. Ne yɛrɛ hakili la n ye baara min kɛ san 5 kɔnɔna na baara ye nafa sɔrɔ a ye nafa sɔrɔ maintenant mɔgɔw sensibilisera mɔgɔw y'a dɔn problème min bɛ yen mɔgɔw y'a dɔn u ka kan ka min kɛ maintenant an b'a fɛ k'o de basigi k'a sinsin kosɛbɛ pour que san 5 nata nin na pour que an ye min kɛ k'a sinsin k'a kɛ luwaw ni décrets ni réformes ye n'an sera k'o kɛ o y'an ka mission bannen mais an ye min kɛ nin ye sisan san 5 ni kɔfɛ o kɔni ye ka a dira mɔgɔw la nin problème bɛ yen mais an ma solution sɔrɔ ale bi k'a fɔ ko bɛɛ jɛna n'a ye ni loi taara nin tɛ kɛ tuguni an b'o de baara kɛ san 5 nata nin na. walasa Mali yɛrɛ kɛnyɛrɛ ye baarada jɛkulu bɛ se ka sabati cogoya min na ani k'a taaɲɛ sɔrɔ CNPM ni o ye Conseil national du patronat du Mali o groupe dɔw bɛ yen nɔ ani o maa dɔw minnu olu b'an ka marabolo la olu caman farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko maa min ni o bɛ olu ka ɲɛmaaya la ni a kan ka nɔna bila Mamadu Sɛnsi Kulibali san tɛmɛlenw na a ye baara minnu kɛ ko o baara ye olu nimisi wasa kosɛbɛ k'olu ka laɲini ye a ka segin ka sigi mandat 2nan na o ni a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen o sababuya kɛ k'u ye baara min kɛ k'olu ye nɔya la.
anya kurakura parce que anya jateminɛ ka fɔ pa bureau ye baara min kɛ bureau min bɛ ka mandat bɛ ka ban n'ale y'o ɲɛmɔgɔ ye u bɛ baara min kɛ a baara y'a nimisi wasa parce que Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka sécurité ko b'an ka jamana la santé ko problème bɛ yen politique problème bɛ yen grève cayara coup d'état kɛra ministres tun bɛ falen mais premier ministre tun bɛ falen donc a m'a to baara kan ka gɛlɛya o baara mais o gɛlɛya n'a ta o ta an ka patronat a ma reculer a ma segin kɔ donc an y'a jateminɛ mɔgɔ min sera ka nin kɛ o baara kɛ o bɔra an k'a to k'a ka mandat filanan kɛ n'o y'a ka mandat laban ye mais n'an bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na an k'a dɛmɛ ten mun bɛ se ka n'a fara u kan ka baara kuraw kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka n'a fara u kan yɛlɛma mun bɛ fɛ ka k'a kɔnɔ n'a bɛ se ka permettre patronat ye hali bi a baara ka ɲɛ an bɛ se k'o bɛɛ k'a kɔnɔ an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ an m'a tiɲɛ donc an ka hakilina o de ko yɛlɛma bɛ se ka kɛ an ka jɛ kɔnɔ ka sɔrɔ an m'a tiɲɛ donc min b'a ɲɛmɔgɔya la comme baara in ma kɛ baara kolon ye baara ma tiɲɛ a bolo donc an y'a estimé k'a ka mandat laban kɛ an bɛɛ bɛ se ka min kɛ an ka n'o kɛ k'a fara u kan. Nin kɛnɛ in tun kan i bɛna ye k'a fɔ kɛnyɛrɛye baarada jɛkulu ɲɛmaaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan minnu ni olu ye magobatigiw ye an ka jamana kɔnɔna la o caman tun bɛ a kɛnɛ kan o kɔnɔna la patronat maa ɲɛma ni a kan ka nɔna bila a y'a jira k'a fɔ ko wagati minnu tɛmɛna ale ye baara minnu kɛ ko wa ko donna nataw la ko baara caman bɛ ale yɛrɛ kɔnɔna la minnu ni olu bɛ tali kɛ Mali kɛnyɛrɛye baarada jɛkulu yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ko sabu ko ale ka laɲini ye nin baarada kofɔli yɛrɛ ka taa ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi Mali kɛnyɛrɛye jɛkulu a bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. M5 RFP mɔgɔw kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye nin waati in na camancɛ fanga a ɲɛmaya dira maa minnu ma ko olu hakilina ma ɲininka a sugandili baaraw la u ye a jira k'a fɔ kalo 18 natɔla la maa dɔw kɔni jira la ni ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔya kalifa u la olu kɔni ka kuma bɛ a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu min bɛ sen kan ni u ka baara bɛnnen bɛ hakilijakabɔw ma n'u u b'a fɔ o ma ko comité stratégique o kɔni ye a jira k'a fɔ k'olu hakilina ma ɲina ko in na. Sogel ko kala maiga an ka jɛ k'ale lamɛn. Kunu CNSP ye lettre bila ka na ko M5 RFP ka mɔgɔw 2 sugandi minnu kan ka siéger collège la ka président ani vice-président de la transition k'u sugandi à 10 heures ministre de la défense la M5 RFP ye sɛbɛn de kɛ ka segi CNSP ma k'a fɔ kelen a b'a fɛ k'a dɔn collège in jɔn ni jɔn de b'a la mɔgɔ hakɛ jumɛn de b'a la vice-président ni président de la transition critère jumɛn de bɛ yen u ka sugandi ani kuma dama damaw o kibaruya an b'a fɛ CNSP k'a d'a ma k'a sɛbɛn pour que a kana fɔ sini ko a ma kɛ a ye kuma filanan min sɛbɛn lettre in kɔnɔ ko an ni CNSP an ka experts ye baara kɛ tile dama dama u bɛnna charte de la transition kan ani feuille de route an ko CNSP kan k'o sɛgɛn ma an bɛnna min kan min signera u ye min signé u ka sɛgɛn ma an ka lajɛ pour que an k'a dɔn est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la an bɛnna min kan o de b'a kɔnɔ o de bɛ lettre in la an ye lettre in bila ka taa an kuma k'an bɛn sigi su bɛɛ k'u kɔnɔ ne yɛrɛ ye n sigi fo 4 heures du matin parce que an y'a fɔ ni jaabi nana waati o waati an bɛ réunion kɛ k'an ka jaabi d'u ma 4 heures du matin ne taara n da an ye mun ye sɔgɔma u y'an ka experts wele kati u talen u ye charte de la transition ani conseil national de transition à composition u ye min bɔ k'a d'an ma ani an bɛnna min kan u tɛ sira kelen na fewu an ye fɛn o fɛn an bɛnna fɛn o fɛn kan n'a bɔra M5 fɛ u y'a bɔ a la u tilala k'a fɔ k'u b'a fɛ an ka délégués 2 ka taa collège min kan ka président ni vice-président désigné an ka délégation k'u ma k'o sɛbɛn de bilala ka na sɛbɛn in jaabi de kan ka dilan a la ni jaabi mɛ dilan a la mandat t'u bolo ka taa collège in na donc n'a fɔra ko M5
RFP kun bɛ collège in la ko mɔgɔ fila de b'a représenter tiɲɛ tɛ M5 RFP kun tɛ yen a filanan an ka autorité morale u y'a invité comme personne ressource l'imam Mahmoud Dicko a nalen a k'u ma ko ale ɲɛ bɛ mɔgɔw la yan pour que M5 RFP tɛ yan a filanan u ko collège de ye vice-président ni président sugandi ko sugandili ma kɛ débat ma kɛ critère ma di u ye mɔgɔw sigi salle kɔnɔ CNSP ɲɛmɔgɔw nana a y'a ka papier kalan kuma banna a kuma k'ale b'a fɔ a ka sɛbɛn a ka fɔ pour l'histoire et pour le peuple ko sugandili ma kɛ CNSP de y'a ka décision ta a ye mɔgɔw réuni a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan salle kɔnɔ a y'a ka décision kalan o ni sugandili tɛ kelen k'o ye décision min ta a responsabilité face au peuple et face à l'histoire peuple ɲɛna ani histoire ɲɛna o responsabilité CNSP dɔrɔn de b'a ta jamana ala ka ɲamajɔ ni ka malidenw bɛɛ kangeli ma wasa jamana ana se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na an tun ye a jiraw la bakurubaw la k'a fɔ fɛn min an ka jamana ka san 60na yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw a kɔni kɛra wasaba ye motikaw fɛ yen nɔ u kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya seli ni a lakodɔnnen bɛ 22 septembre la kunu a kɛra wasaba ye olu fɛ bawo fɛn min ye défilew ye fo ka taa se ɲɔgɔndanw ma ji sanfɛla la o kɔni o de tun bɛ senna olu fɛ yen nɔ wasa ka se ka ni ɲɛnajɛ kofɔlen kɛ ka kɛ tasibila ye anw ka lasigiden min bɛ moti an ka jɛ ka ɲamada ale ka baarakɛlenw fɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60na hukumu kɔnɔ moti marabolo kɔnɔna na n'o ye moti région ye baaraba minnu kɛra ni waati in na o de kɛra an ka finitigiw ka taama min kɛra olu ka baara bɛ taa bolo minnu ka o jira jamanadenw na o kɛra Mopti ka ate kɔnɔna na moti faama caman kun bɛ kɛnɛ kan min ye mara ɲɛmaa ye n'o ye gouverneur ye ka na bila commune kafo ɲɛmɔgɔ la n'o ye Alhaji Isa Kansa ye ka taa bila moti marabolo faama caman olu kun b'o kɛnɛ kan baara ninnu daminɛ ni tasibila ye ka se jamana ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ taa cogo min na o ɲɛfɔliw kɛra o dantigɛliw kɔfɛ min ye surasiw ye ani polisiw ni gardiw ni finitigilaka bɛɛ lajɛlen olu fana taama kɛ ka u ka baara taabolo dɔ jira mɔgɔw la min ye baara kun filanan ye n'o kɛra Mopti danganda la o fana daminɛna nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛnen sanga 5 waati min ye an balima bosow ye ka fara sɔmɔnɔw ka ani fulaw ani siya fɛn o fɛn bi yan n'u bɛ baara kɛ ji kan bosow ka jɛkulu min bɛ Mopti yan nɔ ka fara Bamakɔkaw kan olu fana ye kurunbolo boloda ni y'a tako sabanan ye san o san 22 mana se n'o y'an ka sanyɛlɛma ye yɛrɛma hɔrɔnya sanyɛlɛma ye olu fana bɛ kurunboli kɛ Mopti ba sanfɛ kurun minnu taara fɔlɔ la o kun ye kurun 6 ye o kurun fɔlɔ la kurun min kɛra min ye sanfɛ piri ta n'o kɛra kurun fɔlɔ ye o ye Jɛnɛka-Daga ye Salango olu de ye drapeau ta ɲina u seginna ka na ni u nana drapeau u tila ka segin n'a ye filanan o kɛra Moti Hinde olu ye groupe filanan ye sabanan o ye Kakolo Daga ye kurun filanan olu fana wulila jɛkulu minnu ye o jɔnjɔn fana ta o kɛra Kakolo Daga ye filanan o kɛra Jɛnɛka-Daga ye sabanan o kɛra Tɛkiri ye nin ye laada ye k'a jira k'a fɔ Mopti mara kɔnɔ sanyɛlɛma o sanyɛlɛma n'o ye 22 ye o waleya ninnu baaraw bɛ kɛ an fɛ Mopti yan nɔ siya fɛn o fɛn n'a kun bɛ ji ka baara kɛ a bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ in ka min ye dɔgɔnɔw ye olu kun bɛ kɛnɛ kan fulaw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ olu kun bɛ kɛnɛ kan ka taa bila siya fɛn kɔrɔbɔrɔw siya fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ baara kɛ ji kan a bɛɛ lajɛlen maa kun bɛ kɛnɛ kan nin bɛ dabɔ de yaasa jamana ka kelenya ani badenya min b'an bolo an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka sinsin cogo min na kunnafoni minnu sɔrɔla kɛnɛ kan nin y'a la kumabaw ye ka lase an balimaw ma minnu tulo b'an kan na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah salamu alaikum wa rahmatullah Gawusu Kumakan ni kunnafoni ninnu ka bɔ Moti mara la an bɛ an to o de la ni ka an kunda ka farafinna ani diɲɛ fanto kunnafoni lajɛ an tun ye a jiraw la k'a fɔ Gambi jamana la olu ka wasabulon bɛ ka fɛrɛ bila sen kan wasa fɛn min ye Adama Baro ana se ka fanga ta ko sabanan kɛ cogoya min na
Gambie Assemblée y'a jira k'a fɔ ko u bɛna sira dayɛlɛ u ka jamana ɲɛma ni o ye Adama Barrow o ka se ka fanga ta ko sabanan kɛ u ka jamana kɔnɔna la. O kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko u banna tarata don hakilina min ni o bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛma Adama Barrow k'o bali yaasa a ka sigi fanga la ko siɲɛ sabanan. O ni wasaden minnu ni olu ko k'u tɛna jɛn n'o ye. O hakilina in o bɛ tali kɛ ka se ka yɛlɛma don u ka sariya sun na. Sariya sun ni o hakilinaw tara san 1997 ni o de kɛra sababu ye Yaya Jammeh nana sigi fanga la fanga dafiri waleyaw kɔnɔna la san 1994 wagati. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko hakilina min ni o tara u ka wasaso kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ a bɛ taa se fo wasaden 58 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu yɛrɛ jɛnna ni hakilina ninnu ye. Dɔgɔkun tɛmɛlen ni olu caman tun bɛ u ka jamana ministre de la justice Dawuda Jallow o kɔfɛ nka a jirala k'a fɔ ko wasaden 31 bɔɲɔgɔnko olu de jɛra k'u bolo kɔrɔta nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko 27 o ma jɛ ni a ye. O hakilina in tun bɛ tali kɛ ko wagati joli bɛna kɛ u ka mandaw hakɛyaw ye. RDC kunnafoniw na maa minnu ni olu ka baaraw ye baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye a jirala k'a fɔ ko wagati laban ninnu na ko olu ka lahaliyaw kɛn bɛ ka maaw dabaliban kosɛbɛ ko sababuya kɛ sanga ani waati i bɛna ye k'a fɔ maa ŋaniya jugu de kɔni b'u ta ka tunun ye o y'a sɔrɔ u b'u ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Kalo laban in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o waleya ninnu ko o fanga bonyana kosɛbɛ. Wagati laban minnu na ni nin waleya n'a ɲɔgɔnna kɛra u ka jamana yɛrɛ kan k'o kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 21 san 2020 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min ni o bɛ wele ko Sange ni a yɛrɛ bɛ u ka Sud Kivu la. O la o y'a sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ baɲumankɛtɔn maa dɔw minnu ni u kɔni tun bɛ ka taa u ka ciw la ko u ye jan daw ɲɛ yaasa u bɛ se ka ninnu minɛ cogoya min na o sababuya la maa 3 minnu ni olu tun b'a kɔnɔna la u y'olu ta ka to n'olu ye. O la u ka mobili filanan min ni o tun bɛ dɔ in kɔ ka na olu kɔni seginna u kɔ. A jirala k'a fɔ fɛnɛ ko septembre kalo tile 16 cɛkulu min ni o bɛ wele ko World Vision ko o maa kelen u ye marifa ci o la ko sababuya kɛ o fɛnɛ tun bɛ bolimafɛn min kɔnɔna la ko u ɲɛsinna o fɛnɛ ma ni ka olu kunbɛn. Ko septembre kalo tile 18 fɛnɛ la ko maa 3 minnu ni olu fɛnɛ bɛ baara kɛ jɛkulu la jɛkulu min ni o bɛ wele ko Caritas ko u y'o olu fɛnɛ ta ka tunu n'olu ye. O kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ wele ko Bunia ni kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko bɛ ani u ka dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. O fɛnɛ kɔnɔna la maa min ni a bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu bɛ wele ko Médecins Sans Frontières u y'o fɛnɛ ta otage la ni o bɛ tile caman bɔ bi maa ma o fɛnɛ yɔrɔ dɔn. Ko nin waleya in bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la RDC kaw fɛ ko ani bi cɛ k'a bɛ se san 3 bɔɲɔgɔnko la. Ko san ba hakililajiginna ko san 2018 wagati la ko san 2018 wagati la k'i bɛna ye k'a fɔ ko o wagati ko bingani waleyaw ale ni suɲɛliw ko o de kun fanga ka bon kosɛbɛ nka ko wagati laban nin na k'i bɛna ye k'a fɔ ka maaw ta ka tunu n'u ye ko o de kɔni fanga bonyara kosɛbɛ wa ko u kundalen bɛ u ka Sud Kivu de fɛnɛ kan sisan nɔ. Burkina Faso kunnafoniw na u ka militaire min ni o bɛ u fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni bana fanga bonyara wagati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen ko a bɛ taa se fo maa 193 bɔɲɔgɔnko la minnu ni coronavirus bana yera olu la u ka faaba yɛrɛ kɔnɔ bobo jula so olu tɛ dɔwɛrɛ ye u ka militaire kalanden minnu ni olu bɛ wele o tɛ maa wɛrɛ ye u ka finitigiya kalan dege denmisɛn minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko élève ni olu yɛrɛ bɛ baaradege la a sɔrɔla olu de la u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko maaw k'u hakili sigi ko sabu ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko jate bɛ ka k'a la ko wa k'u bɛna dan u bɛrɛ la maaw y'a jira k'a fɔ u ko n'i ye bobo jula so ta k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko coronavirus fanga ka bon o yɔrɔ in de la kosɛbɛ u ka baaradege école in yɛrɛ a bɛ wele ko ENAM ni o ye École nationale d'administration et de magistrature o la coronavirus sɛgɛsɛgɛli ko u y'o sɛgɛsɛgɛli 800 bɔɲɔgɔnko de kɛ o la 189 a yirala k'a fɔ ko a yera olu de la 73 wɛrɛ o kɔni bɛ yen nɔ o la u y'a jira k'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔ kun na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ni bana kofɔlen kana na cari kosɛbɛ ka tɛmɛ ni ka tuguni o la ko min ye fara ɲɔgɔnkaw ye k'u k'u farati o la ni yɔrɔ kofɔlen na ɲinini laban minnu kɛra kulu fɛ kulu min ni o bɛ wele ko Université John Hopkins ko Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. Nin bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw ma ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye ni Ala sɔnna ma sini ni waati kelen in na ne na aw kunnafoni jamana in kɔnɔna ani diɲɛ fan tɔw kunnafoniw la Ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma.